sariya blo jam kala nyeba ko fu ka wala nyando kame sariya blo kono bi kanya shimima o de dugolo koy o de sokoy o kamana gando hamibe bela jene nabi babu abna se wode ka anga bi haklina de thème du jour investir dans l'immobilier en Afrique de l'Ouest, opportunités et défis pour la diaspora. Sigi abode kabi mawulele madame Sissoko Djenabou Tezanga Sanogo PDG de Tungal Lafia aw chamambe aw Tungal Lafia men ali sigoro bembe faransi jamana manin kumaina ma ko tungana sigite ma nyina fasoko o de kama ay wilka joke ka chesrike wala sa ka chagada imbla senga kito faransi ka sojo mali kono ka dimbali ma wala bi abina aw chaman kamana gan ko bisa kewa abike so ni kumatigi ana kuma da yarema mimi ka sobe ani dado koina ka nyefo ambela jine nyana babu amedo akono so ni inshallah PDG ami foki wali mando ka bo faransi fo ya ina nanga keneka wali serima anga nin kenen kuma chamana mawbe na ka me henetala magaritala amba faga munundo ambo nyin ngalu ke kuma do hal ni nyajibe jigi al ni nyajibe boy nyala ni keneka ko na me nyin ngal chamanke isona ko wali mun jabe kana nga keneka ami foki wali mando bina fora ko tunga lafia ma chamanye kuma ime o tunga lafia bamanangando hakilla ninte nazara togoy tunga lafia anat korobe nyofe o munyi bla ka tunga lafia sigi senga hakina jumen nanani ay ale la nyinu jumba ko nana me folo ka bela jelenfo me barka da Allah ka nyere soro Cherif La TV kene kambi me barka da Allah me barka da Cherif La TV mukoyi aka accueil ko nyana folo ya kumbe to amna vraiment merci beaucoup. Ça fait plaisir. On se sent au Mali, on se sent chez nous. Et ça fait plaisir. Donc, mes belles info, mes fani mbawfo, mes furuyorofo, mes barakenyokofo, mes maldim bella info, malnyam wani malidim, ani Cherif La TV mo bella jeli, abe, mes bella info. Mes soroki ka question ro. Ajaranye. Oh, bismillah question kon be. Tunga lafia hakina na chugu jmena wala saka asigi senga. Mu miliardo ablara senka ani la nyinu jumo ma konnana ko sebe OK tunga lafia hakina na muna parce que ne re tunga ngi kabri ne baki soromba fo ne tara tunga fe parce que ne tarika étude ke étude supérieure beke tunga fe e yoro were la minti faso ce qui be tunga fe déjà donc ala yi a ke ni furu soro tunga fe ni bara soro tunga fe donc nga kalambani ko fe ni ingénieur informaticien donc du coup ni entreprise créée kada réalité monumbe en fana baw anambalma kan tunga fe donc hamina famba yi kasika usomo deme ku to tunga fe ani kasika usigiro glan donc tunga lafia dabo kun famba yi oyi nana ajaranye tunga lafia ni yeni fo anda sera ma chugumna ma chama mina on wele nan da sera dugulu kuma doron okoro an sera beka jelima mawbe an wele dugulu ko nyama o ministre direction nationale direction générale mo be nyoko soro kelen kelen kana wala saka na masala dugulu ko ka donc nan nasero ma doron an ye beka gelea fo o tunga lafia jon miseka tunga lafia ka deme usoro suku na sera no fe est-ce que benaka kanwa awo benaka kan tanke ni malide mi sigine no tunga fe akeribe jamana fenfena ne sigile no Paris me France dorote moko banga sojo projet o konana ube France ube Europe jamana bela Espagne Italie Allemagne ube États-Unis en dehors de l'Europe aussi ube États-Unis ube Chine ube Congo donc malien manake dien fan au fan donc système de paiement sigile no singa kabe ika ibe jamana mi kankan donc pour que ibe seki ka sosoro ka saran no yala donc après tunga lafia be organiser au de groupe de konana donc on amu ka sojo kelengene voilà parce que pour le moment tunga ranyo ou ka système bancaire donc tout permet atabe permet ka passer système bancaire fait mais yanga la nyini famba e pour que anga jamana be sika système bancaire no ya tunga ranyo fane alna sur lo ka sarata nga bankula voilà mais adabo kuni famba e ka tunga ranyo ka investissement nu ka sojo ou ka terrain nu ka sojo malla ko no ya ubulo okonna amena mafaga fendo do ko mko na mafaga fendo do o yume e flaka ni min fo sisano
il ko bena ka kamale mun sigilo no ko fere na mais mamu men mali ko na ni te tungaranke est ce que ibisi ki a nyine aw fe aka baranke nyo fe wa malien munu sigile no mali ko no be siga barake tunga lafiya fe seulement ka war sara togo ani tungaranke o tatekeli ni malien be système min ke ka koro tunga lafiya bo ke malien fane c'est à dire il est salarié il be barala ini ka banque benana ka fo ka dai ka soro kan ibe se ka par exemple be se ka 20 millions de ima ka ika se ki ka su jono ou bien be se ka 19 millions de ima ou bien be se ka 25 millions de ima ika sara ko kum ko na ika banque de discuter o kan no benuma no yo o débloquer iba di tunga lafiya bi ka su joka dima mo do be se ibe se ka na sa ne be se ka 19 millions de ron soro nga banque la ka danga saraka abe se ka market do proposanya amba danga architecte ma aba essayer ka market proposer min be ben ika 19 millions ma comme ça ba joka dima après sara libe to inika banque ni ngonche mo munu sigile no malla ka fu fana nyino fana be se ka sojo tunga lafiya fait seulement a procédure ni tunga nangi utatekeli ou bien be se ki ka sojo étape par étape soubassement élévation dal finition amika so prix clanani ni prela étape mi kama ibena no war dafali ambo étape ke am barajo après ni prela étape were kama ibena no fana fu ka tika suba malio mo se ka sojo en fait tento. D'accord. Maintenant que ranga sin tungaranke unga ko sebe parce que ma chamani ani du hulu barakela usigira nkenenka ko fe mo de be woleli ka tia ko la ko sebe donc ko yu ka wari bla ka bo na nzara jamanu ka farafina jamanu ka ko kana sojo ye mo bina domino ba soro sauté a jigla tege barika ka bo oni an fana ni chagada doye ambe segaskeli fana ke sani maw kana ko ndo ala aka ke balani u fana bolo nin kene nga nyori kuma ho hena tala magari tala ma fi gamu ndo ambo ko nyi la luke wala mamu metunga fe mbali fe mo metunga fe wati la na sara jamana damate mu ye farafina jamana no ye beka nu na u sendo na teme sara kengere ni jumu bala la procédure normale angam faga nyeshin tungaranga udoroma ni nyeshina tungaranga udoroma la procédure normale je pense que anga client monombe anga projet ko na kera train akera so joli je pense que olu ya donc procédure kanoko une procédure simplifiée le plus possible parce que ala barkala o kacha bibina on dube ube jate keme kundadi voilà donc kacha donc a procédure kanoko a procédure d'amener dans téléphone numéro do blaleno WhatsApp parce que tungaranga obe WhatsApp de utiliser kacha ambi contacter WhatsApp là parce que ni nanti jamana kila munu be pare be sika fo ba nyini kani mais munu be Chine par exemple ou ba contacter téléphone WhatsApp là nous ya contacter amba nyefu nyene e be train de ko bien be so de ko ni be train ko au système de fina train tiki ka fo mo nyene fana ambe train nyini de malien fait malien munu be son tungaranga ka sara don anga bara e so jodi mais malien train tiki chama ya famille bu ka train proposani ambe passer notaire fait ambe bara fin ke notaire de série en ni train tiki ni ngonche notaire de série ni sotigo fana nyokote ali anga client fana nyokote ali pays développé là ni bi ka 600 mo mo 600 ba don notaire santé do ala be ni ka banque de nyokote mais juste pour que ka anga client rassurer parce que amba du sengena ko jugu u damandi ko la mais notaire ke sere ni olu ni nyokote notaire de be contrat be signé donc ibe en contacter follow ni tay sojo programme c'est ça no au contrat be ci ima ni contrat kala ka signé ba la sigi ama contrat nunu originalu bebe garder notaire fi fuka take ika suka joka dima ni ka tour sera e fana ka classe en war sarala donc notaire be anoka en côté flabe ka intérêt défend ajaranye donc ika kuma kono wa ira ka fo sojo damate ani mo mo na terrain fana sa aw be se ka ni temesera na abe terrain ko baraw ka nyon fe awo ama baraw ka nyon fe mais ante terrain di fambe e ba soro terrain ni wakati na sisan terrain ba mbulo samaya nyamana ani mutugula muna terrain ba mbulo yoro dorona parce que terrain tigi munun be ou passer anga notaire fi anga notaire ya seke ka fo ye hectare munun di ama a papier kan d'abord et puis a terrain tigu sona tungarange ka sara don parce que ni ko terrain 610 millions ka surunya ba makola 10 millions be se ka fo e terrain na o te fait mais c'est à peu près 15 000 euros tungarange mimbe bi ka charge ka cha ka be se ka 15 000 euros bon d'un seul coup ka terrain sa ka tra amasser so jolima amancha donc terrain tigi chama ba famia anye munu ba mbulo san ya famia ou sona nga tungarange ka sara don et puis ka fo fana procédure là comme amba do beka sebenko ningo sebenko tungarange be ba famia beta tekili do ka seben situation est réglée nous d'autres est réglé l'inte ka fo seben bi bolo seben ti bolo ibe se ka do programme tunga lafiya ka sojo programme na afamna
mais tunga lafiya yɛrɛ hakilina in sigili sen kan e kun ye kɔlɔsili kɛ fɛn jumɛn na n'o ye degun kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de parce que da sera fɛn dɔ ma lafiya an ye lafiya in nakun ye san nɔ o fɛn jumɛn kun ye degun n'o y'a to i kɛnɛ k'i ɲɛsin nin yɛrɛ ma terrain so joli dama tɛ mali ka terrain ɲini ka kɛ jigɛ ka ɲini sira kilennen kan parce que ni notaire y'a fɔ notaire bɛ nin kɛnɛ in dɔ ye u bɛ yan dɔn notaire bɛ yan dɔn notaire caman passera yan nɔ an b'an profiter nin kɛnɛ kan ka notaire ka ordre fɔ u nana nin kɛnɛ kan u b'a dɔn voilà u b'anw yɛrɛ dɛmɛ an ka baara la kosɛbɛ kosɛbɛ an b'a dɔn ni ye notaire baara fɔ ni o ye tiɲɛ ye k'a bɛ tɛmɛ notaire fɛ nin baara in kɔnɔna na a b'a jigiya k'a fɔ ko in dilanna mais fɛn jumɛn y'a to i tɛgɛ yɛrɛ min b'a dɔn k'a fɔ vraiment ɲɛ ka sin nin yɔrɔ in ma mun kuma dafa e yɛrɛ bolo e y'a ye gɛlɛya jumɛn bɛ yen nɔ walasa e donna nin fɛn in kɔnɔ ne y'a ye gɛlɛya min bɛ yen ni donna nin fɛn in kɔnɔna na bon ni ko notaire n'a sɔrɔ tiɲɛ don donc ne ka client bɛ se k'a sera ko tiɲɛ don parce que ne ka notaire min b'an dɛmɛ client ka papier ɲɛnabolo a ka téléphone numéro a yɛrɛ ka téléphone numéro personnel a y'an autorisé an k'a d'an ka client ma donc n'u ka terrain ko problème bɛ yen hali n'a sɔrɔ u tɛna so jɔ anw fɛ an b'u dɛmɛ k'u ni notaire bila contact a b'u ka problème régler hali n'u ma segin ka na fɔ an ɲɛna k'u ka problème régler la donc tunga lafiya b'o kɛ tungarankew ye donc o bɛ partie dɔ répond ko mun de la an y'a kɛ parce que an y'a ye mɔgɔw tɔɔrɔ la terrain ko la tungarankew tɔɔrɔ la sojɔ ko la tungarankew tɔɔrɔ la hali investissement ka wari gansan bila ka taga Mali la tungarankew tɔɔrɔ la ka sɔrɔ tunga lafiya an bɛ baara caman kɛ min tɛ hali parce que ne ka entreprise créer kuma mun bɛ ravitaillement alimentaire bɛɛ kɛ c'est-à-dire mɔgɔw bɛ balo bila ka taga u non seulement ka famille ka charge b'u kan u bɛ famille minnu ta o Mali c'est-à-dire n'u ye nasɔngɔ bila ka taga sisan sanni kalo ka sa i b'a sɔrɔ nasɔngɔ u b'a fɔ ko nasɔngɔ banna donc an b'u permet fana u bɛ paiement kɛ en ligne ye site internet dɔ créé u bɛ se ka sanni kɛ en ligne u bɛ ɲɔ malo ravitaillement alimentaire de base mɔgɔ bɛ n bolo Mali la min bɛ taa livrer o somɔgɔw ma kalo o kalo donc c'est tunga lafiya dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka tungarankew ka wari basigi u ka se ka u ka wari bila baara Mali la fɛn min ka d'u ye Mali la u ka se k'o kɛ lafiya kɔnɔna na ka sɔrɔ u ma tɔɔrɔ ka sɔrɔ u ma déception sɔrɔ ka kɛ tunga fɛ sisan nɔ par exemple ne bɛ baara la mais dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ u bɛ tunga la ça fait 30 ans 40 ans i b'a sɔrɔ hali terrain t'u bolo Mali la u sera retraite ma sigiyɔrɔ t'u bolo o mɔgɔw bɛ ne ka groupe kɔnɔna na minnu ye terrain sɔrɔ u y'u ka so sɔrɔ u tɔgɔ bɛ bɔ tirage la don min na k'u ka so bɛna jɔ u bɛ kasi parce que u sɛgɛnna donc o dɔrɔn o damadɔ o cas damadɔ min ni ne y'o ye n'i y'a dɔn ne fana n ka formation bɛ se ka n permet ni n ka dɔnniya bɛ se ka n permet k'u dɛmɛ cogoya min na ka entreprise min sigi sen kan min bɛ se k'u ka tunga sigi k'u bolo lafiya u fana ka se ka na o reposer parce que quand ils passent 30 ans 40 ans à l'extérieur ou te reposer c'est comme s'ils passent 30 ans en train de travailler sans vacances c'est une vie de sacrifice mɔgɔ minnu bɛ France u b'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ yan nɔ n'u bɛ ka denbaya baden balo u bɛ ka minnu balo olu lafiyalen don ka tɛmɛ u kan ils vivent une vie ils se sacrifient pour le bonheur d'autres personnes donc anw bɛ se ka dɛmɛ min k'u ye dɔrɔn n'anw ye dɔw denw ye an ye dɔw dɔgɔninw ye ni anw bɛ se k'u permettre d'une manière ou d'une autre k'u ka segin so nɔgɔya u bolo c'est juste ça le but de l'entreprise tunga lafiya a faamuna mais nin kɔnɔna na e ye nisɔndiya jumɛn sɔrɔ baara in daminɛli ni jamana saba in kɔnɔna na Mali Burkina ani Côte d'Ivoire munna y'o jamana ninnu ta kɛrɛnkɛrɛnnen na Mali farafinna dan to jamana saba ye Mali o ye malien oui Burkina Côte d'Ivoire mun nana n'o hakilina fana ye Mali d'abord parce que an y'a daminɛ Mali la Côte d'Ivoire ni Burkina c'est franchement c'est récent parce que u b'an ye u b'a fɔ ko hali Guinée par exemple on reçoit tous les jours Guinée on a contact parce que n'u y'a ye u bɛ ɲɛ b'an fɛ fɛn min b'an bolo donc u bɛ fɛ an ka taa ɲɔgɔnna k'u ka jamana na Burkina bɛ fɛ ka don Ivoirien bɛ fɛ ka don sojɔ groupe entreprise b'an bolo minnu bɛ se ka déplacer ka taga spécialement Ivoirien ka baara kɛ u bɛ se ka taga Burkina bɛ ka baara kɛ o capacité bɛ tunga lafiya la bi o de y'a to an danna o jamana fila la mais k'a fɔ o ko sigira sen kan sisan pour le moment an ma Ivoirien ka baara daminɛ fɔlɔ an ma Burkina bɛ ka baara daminɛ fɔlɔ mun na parce que partenaire foncier t'an bolo o jamana ninnu na degun kelen min bɛ maliyɛnw kan o kelen de bɛ Afrique de l'Ouest mɔgɔw bɛɛ kan terrain t'u bolo Mali la partenaire foncier bɛ anw bolo mun bɛ se ka terrain sɔrɔ nɔgɔya an ka tungarankew ma an ka notaire b'an dɛmɛ o la ne yɛrɛ ka agent b'an dɛmɛ o la ka mɔgɔ ɲini mu terrain sur bɛ minnu bolo mais Burkina ni Côte d'Ivoire ne b'a f'u ɲɛna n'aw ye terrain de sɔrɔ tuma min na a bɛ se ka na a bɛ don an ka sojɔ programme na pour le moment minnu y'an contacter ils sont à la recherche de terrain sûr parce que u bɛ ko min n'a fɔ an yɛrɛ ka balimaw bɛ cogo min i b'a sɔrɔ papier bɛ caman bolo mais so tɛ se ka jɔ a kan par exemple Côte d'Ivoire nous il nous faut un ACD o ye an ka équivalent de titre foncier ni ACD t'i ka terrain na anw tɛ se ka
engagé donc an y'a sɔrɔ terrain bɛ caman bolo u bɛ fɛ ka a ka d'u ye ka don an ta la mais u ka terrain tɛ assez de donc pour le moment u b'o problème régler fɔlɔ pour que anw bɛ se ka déplacer ka t'u ka so jɔ. maa caman bɛ yen nɔ minnu kɔrɔtɔlen don déjà k'an ka WhatsApp numéro bila minnu ka ɲininkaliw fana tɛmɛ an ka WhatsApp numéro fɛ WhatsApp numéro hakili la o bɛ ne ni lajɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma caman na maa caman ye nin degun sɔrɔ o de la an ka wele seri ma o cadre kɔnɔna na k'a bila an ka émission kɔnɔna na ni maaw bɛ se ka u ka hakɛw sɔrɔ sira minnu fɛ o kɛra jamana ka forobacɛw ye o kɛra kɛnyɛrɛye cakɛda dɔ ye mais ni ko jɛlen don an b'o ɲɛɲini hakili la mun bɛ ka fɔ a bɛ ka fɔ bamanankan na WhatsApp numéro o bɛ to ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ sanga ni waati mun aw b'a fɛ k'o dɔn don nataw la n'Ala sɔnna an n'aw ka jamukan wɛrɛ ye nin kɛnɛ in kan i ye kuma fila fɔ a kɔnɔna na an b'a fɛ i k'o walawala dɔɔni i da sera jamana ma i ye papier wɛrɛ fɔ mais mun m'a intéressé bi kosɛbɛ o ye Mali ta ye an ma an sinsin o kan misali la an ka papier tɔw bɛ maa mun bolo permis walima lettre d'attribution bɛ mɔgɔ mun bolo aw n'o tigi bɛ se ka baara kɛ fana n'o ko ko a to n ka lafiya nin fɛn in bɛ ne bolo n b'a fɛ a k'an dɛmɛ ka n ka so jɔ a bɛ se k'o kɛ wa. Oui, an b'a laɲini Tunkarankew fɛ en général n'i bɛ na Tunga lafiya fɛ i ka sɔrɔ i ka terrain ye titre foncier mais permis bɛ yen nɔ lettre d'attribution bɛ yen n'an ka notaire y'a sɛ olu vérification kuntala ka jan ka tɛmɛ titre foncier kan parce que permis d'occuper comme i b'a dɔn a kuma ka ca sisan donc il faut que anw yɛrɛ t'a sɛgɛsɛgɛ dɛ k'a fɔ i ka permis ka ɲi a man ɲi an b'a passer notaire de ma notaire de ni client bɛ bila contact la n'a y'a vérifier géomètre expert fana b'a ka vérification kɛ ka taa terrain localiser ni notaire ko k'a ka ɲi an b'a passer géomètre ma géomètre expert fana bɛ taa ka vérification kɛ ka a lajɛ cadastre la k'a fɔ vraiment titre foncier permis ni a bɛ yɔrɔ min na a approuvé no par l'état c'est-à-dire mɔgɔ min y'a morcelé a ye état ka droit bɛ sara problème foyi charge foyi t'a kan a bɛ sɔrɔ ka taa a tigi ka yɔrɔ plaque turu parce que Tunkaranke caman bɛ yen u t'u ka yɔrɔ dɔn u ye yɔrɔ min yir'u la i b'a sɔrɔ u ka terrain bɛ juste à côté donc o problème ba bɛ yen nɔ donc anw pour que an ka se ka jɔli kɛ permis kan ou bien lettre kan ni notaire y'a yira k'a ka ɲi ni géomètre y'a yira k'a ka ɲi an bɛ tila k'a localiser k'a plaque turu kura ye hali n'a sɔrɔ client y'a yira n na k'a fɔ i ka yɔrɔ ye nin yɔrɔ ye donc lettre minnu ka ɲi permis minnu ka ɲi so bɛ se ka jɔ a kan mais gouvernement ka décret kura kama min y'a ye à partir de 2020 papier bɛɛ kan ka procédure kɛ k'a yɛlɛma ka kɛ titre foncier client min bɛ don o la u b'u engagé notaire fɛ ka comme quoi u b'u ka procédure daminɛ k'a se k'u ka papier yɛlɛma entre temps k'a kɛ titre foncier parce que u ka papier ka ɲi a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ titre foncier ni min tɛ se ka yɛlɛma ka kɛ titre foncier ni notaire y'a yira n na k'a fɔ non ça rentre pas dans le cas géomètre y'a yira e tɛ se ka don programme a diyara n ye donc ni an y'o faamu an b'a bisigiya k'a fɔ aw bɛ baara kɛ ni titre foncier aw yɛrɛ kɔni maaw bɛ Tunkarankew minnu laɲini a fɛ a ye terrain ɲini Mali la n'o don a ye terrain ɲini a k'a jɔ o fɛn ninnu i ka kuma b'a yira n na k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen ye titre foncier ye. Titre foncier anw tɛ fɛn wɛrɛ proposer malien de l'extérieur min tɛ titre foncier. On a jamais, depuis que l'entreprise est là, on n'a jamais vendu autre chose que des titres fonciers, ni lettre d'attribution ni permis. On tɛ aussi proposer Tunkarankew. Donc o b'a yira k'a fɔ a bɛ i n'a fɔ ani jamana sariya bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ min ye la nouvelle loi domaniale foncière. An b'o kalama kosɛbɛ. An n'o bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ. An b'o kalama kosɛbɛ o de y'a to an bɛ titre foncier dɔrɔn de proposer. N'o tɛ an ka ɲininkali tun bɛna se o yɔrɔ ma. Ayi an b'o dɔrɔn ni aw bila n'olu sariya sira kan n'o tɛ hali Bamakɔ yan an bɛ so min kɔnɔ u ko an k'o fana yɛlɛma. O kan ka yɛlɛma. O so ninnu bɛɛ yɛlɛma ka kɛ titre foncier n'aw b'o sira ka ban maa mun bɛna sɔrɔ bolo n'u bɛ se ka ye k'a fɔ ko titre don bon hakili la lajɛbagaw tulo b'a la nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkanna la mais nin siraw kan est ce que banques bɛ Mali kɔnɔ walima institution financière wɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ hali mun b'a la ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa k'o kala tɛmɛ banque publicité kana kɛ yan dɛ. Tɔgɔ fɔli tɛ k'a la donc banque b'an bolo anw yɛrɛ b'an ka client ka wari bila yɔrɔ min na ça c'est sûr banque damadɔ b'an bolo mais an ka client pour le moment minnu anw bɛ système de financement min kɛ o b'u permet k'u ka wari sara dɔɔni dɔɔni parce que k'a sɔrɔ u ma passer banque juru fɛ min bɛ fɛ ka passer banque juru fɛ olu bɛ se k'o kɛ comme n y'a fɔ cogo min na maliyɛnw b'a kɛ cogo min na ni i n'i ka banque bɛnna na i b'a débloquer i ka wari bɛ sara i bɛ se k'i ka so jɔ mais sisan nɔ anw ka laɲini ye mun ye munna Tunkarankew caman tɛ se ka passer système bancaire fɛ parce que u ka sara domicilié tɛ Mali banque la donc u ka juru sɔrɔli man nɔgɔn donc an b'an profiter ni occasion fɛ pour que k'a fɔ banquew ɲɛna n'u bɛ se ka passer Tunga lafiya
ka canal fɛ ka se ka tungaranɲɛw ka banque juru sɔrɔli nɔgɔya minnu ka laɲini ye banque juru sɔrɔli ye parce que minnu bɛ don dɔɔni sara la i b'a sɔrɔ dɔw tɛ fɛ ka passer banque fɛ mais caman fana bɛ yen olu bɛ fɛ ka passer banque fɛ parce que u mago b'u ka so la tout de suite donc ni banque bɛ se k'o on est ouvert aux propositions des institutions bancaires minnu bɛ se k'an ka groupe de clients ta minnu ka laɲini ye banque juru tali ye donc k'a a sira nɔgɔya u bolo parce que an b'a dɔn u ka sara tɛ Mali banque la mais ka se ka a nɔgɔya ka da tunga lafiya ka partenariat kan o bɛ diya n ye kosɛbɛ. D'accord, a ka bɛnkan kɔnɔna la mɔgɔ minnu b'a fɛ ka a ka ko bɛɛ tɔw bolo parce que u ye degun sugu bɛɛ sɔrɔ u ye wariw bila ka na ko papiyew ɲinina papiyew cir'u la u nana don na ko terrain ka ɲagami caman donna na an b'o plainte caman reçoit nin kɛnɛ kan waati ni a surunya kama an ka waati nɔgɔyara an bolo ka ban maa min bɛna tɛmɛ aw fɛ directement vraiment a ye terrain ɲini a ka so jɔ ka di yan nɔ o bɛnkan siraw la est-ce que a bɛ se ka garantie di mɔgɔ ma k'a fɔ ɲagami tɛ don a foyi la a bɛna a baaraw kɛ tilelinya kɔnɔna na maaw ka wariw tɛ kasara ni mun sara a dafalen i bɛ bɔ a kalama k'a fɔ n ye nin sara n bɛ nin ko in na bi a kɛ n'o ka disposition ta o bɛɛ kan. Disposition talen don kan parce que minnu yɛrɛ bɛ Europe olu bɛ wari sara application de la n'o tɔgɔ ko Danapay application créée don jeune dɔw de fɛ qui ont eu l'agrément de la banque de u bɛ jamana min kɔnɔ extérieur la jamana développé len don u y'o banque agrément de sɔrɔ ça veut dire que sɛbɛko de don donc a jeune min tɔgɔ ko Demba Dambele donc o application an ka client bɛ sarali k'o la fɛn fɛn bɛ Europe fɛn fɛn bɛ yɔrɔ wɛrɛw fana na comptabilité est tenue régulièrement et puis k'a yira mɔgɔ la fana minnu bɛ terrain ta an fɛ n'i ye terrain sarali daminɛ dɔrɔn i ka terrain papier bɛ notaire fɛ d'accord ni kilali ka terrain sara l'ali ma passé anw fɛ i bɛ se ka mɔgɔ bila ka taga notaire fɛ directement a tɛ garder anw bolo a bɛ notaire de fɛ i ka sojɔ contrat fana fa c'est pareil tant k'i b'i ka wari sara i ka dossier bɛɛ bɛ notaire fɛ n'i kilali ka wari sara la o i ka contrat banni donc tout se fait dans la transparence ne yɛrɛ ka une semaine kɔnɔna na Mali la an ye crédit fila de kɛ étage kelen ani villa simple kelen sabanan kun crédit kan ka kɛ mais o tigi a kun bɛna clé di a bamuso min ma o voyager len don donc o de y'a to sinon crédit saba de kun kan kɛ donc pour vous dire mɔgɔ minnu b'an ka groupe kɔnɔna na u b'a dɔn an bɛ crédit kɛ sanga ni wagati. Ne kɔni bɛna ɲininkali kɛ o ɲininkali kɔni o ye ɲininkali curiosité ma ye k'a dɔn est-ce que dans le temps a bɛ aw kɔnɔ ka so dɔw jɔ so minnu ni a yɛrɛ b'u wele ko les bâtiments intelligents et écologiques est-ce que hakili b'o la walasa ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen minɛ n'o fɛn ninnu ye est-ce que a b'a la ka o miiri dɔw fana ta. Oui o ka d'an ye k'o kɛ o fan fɔlɔ ye min ye fɔlɔ o ye ala ye hinɛ dɔ kɛ Mali la parce que tile b'an fɛ yan nɔ on a le soleil gratuitement donc ka se k'a kɛ an ka programme de construction kɔnɔna na ka installation solaire intégrale la pour que an ka clients déjà ils sont autonomes en énergie donc o ye an ka laɲini fan fɔlɔ ye fɔlɔ après an bɛ se ka développement min kɛ c'est amélioration min kɛ an ka structure kɔnɔna na ka se k'a kɛ so ka se ka kɛ de telle sorte que a bɛ fraîcheur garder ou bien ni nɛnɛ fana bɛ chaleur bɛ to a kɔnɔ an b'o laɲini na pour que an bɛ se ka amélioration don an ka sow dilan cogo la mais surtout ka se ka an ka mɔgɔw ka kɛ autonome ye so programme min filɛ k'a ni énergie don ɲɔgɔn na énergie solaire don ɲɔgɔn na k'a ni fourage don ɲɔgɔn na client ka se k'a bɛɛ sara ɲɔgɔn fɛ. o b'aw kɔnɔ ka kɛ. Ala sɔnna. mais cɛni mun bɛ yen nɔ bi nin ɲɔgɔnna hakilinaw investir dans l'immobilier en Afrique de l'Ouest opportunité et défi pour la diaspora. E bɛ ladilikan jumɛn na di o tigiw ma nin waati in na nin ko in yɛrɛ sinsinnen fɛ e bolo bi hali mun de Mali jamana ye. Bon ne bɛ ladilikan min f'u ɲɛna k'u cɛsiri a ma nɔgɔn c'est un travail i bɛ baara kɛ tous les jours c'est-à-dire i t'i ka heure compter mais i kana décourager ni fɛn min ka di mɔgɔ ye a t'i tɔɔrɔ a t'i sɛgɛn et puis i b'i ka objectif fana lajɛ n'i y'a dabɔ de k'i bɛ fɛ ka mɔgɔw dɛmɛ n'i ye fɛn fɛn dabɔ dɛmɛ kama mɔgɔ minnu i b'olu dɛmɛ n'u bɛ content c'est la meilleure des récompenses c'est-à-dire i b'olu k'aw ye tous les jours hali n'a bɛ fɛ ka décourager i bɛ courage ta sinon minnu bɛ entrepreneur la a bɛɛ b'a dɔn k'a ma nɔgɔn mais ni fɛn min ka di ye i tɛ sɛgɛn o la o dɔrɔn de u kana décourager u ka courage ta toujours u k'u ka jamana lajɛ i bɛ se ka fɛn fɛn kɛ ka dɛmɛ k'i ka jamana ye bɛɛ kan ka wuli k'o kɛ n bɛ profiter nin yɔrɔ la k'an ka baarakɛlaw bɛɛ fo parce que n'i y'a ye ne bɛ entreprise diriger de loin c'est que mɔgɔ bɛn kɔ yan nɔ minnu fana cɛsirilen don baara la mun ye baara tagabolo faamuya voilà donc n bɛ n ka baarakɛlaw fo n bɛ monsieur Sissoko fana fo ale min fana bɛ n dɛmɛ sur le côté juridique. A diyara n ye bi sigi k'a kun cɛ i bɛ welewelekan jumɛn ni ladilikan jumɛn di maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma minnu sigilen don jamana kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la. n bɛ welewelekan min ni ladilikan sisan maliyɛn de l'extérieur ma c'est que n b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna fɔlɔ ko maliyɛn de l'extérieur bɛ Mali fɛ kojugu maliyɛn minnu sigilen don Mali kɔ kan
Mali ka d'u ye kojugu. Donc on a fou fana à travers Tunga Lafiya u be famille baden de dɛmɛna ka se k'u ka denbaya balo parce que mɔgɔw baden u be ka création d'emploi kɛ sans se rendre compte parce que n'a fɔra ko groupe caman be mɔgɔ 15 b'a kɔnɔ ko k'a fɔ kalo 5 groupe kelen-kelenna bɛɛ kɔnɔna na mɔgɔ kelen ka so bɛ jɔ donc cela veut dire k'a daminɛ nɛgɛsirila la fo ka taa se ingénieur ma i b'olu bɛɛ permet ka sara sɔrɔ donc so ninnu bɛ jɔ yɔrɔ min na sigida minnu na a bɛ baara dila o mɔgɔw fana ma a bɛ mɔgɔw bɔ kɛrɛfɛ den na a b'u ka denmisɛnninw permet ka taga école so la donc vraiment u ka k'u bolo satisfaction ba ye k'a fɔ u fana bɛ k'u ka dɛmɛ kɛ faso jɔli la à travers leur construction. Adjaranye, ami foki walimano. Merci. Merci bien. Merci. Isanogo. Merci Suntra. Ori bi dansigi bi jam kan sariya blona hakilna min kun sigira ni ka soko hakilla aw ye fen jama fama ko nana whatsapp numero be toni aw na ɲɔgɔn cɛ ni ala ye waati wɛrɛ yirana aw b'a fɛ ka minnu don a la perepela tigala amino o da aw kulo kan ma caman be no mun ye nin sugu la ɲini anw fɛ k'a ye degun sɔrɔ a ye tɔɔrɔ sɔrɔ a ye miliyɔn caman bila kana faso kɔnɔ aw nana don min na a fɔra k'a fɔ ko ko tɛnɛnko k'a ɲagamina k'an bɛ kiribon na jigilatigɛ don ni an bɔra nin fana fɛn dɔw kalama minnu bɛ ka baara kɛ ni sariya ye a y'a ɲini a ka ko tɔ fana ɲɛdɔn n'alimala k'a fɔ ni nin baara ninnu a bɛ ka fɔ cogo min na n'a tɛmɛna o siraw bɛɛ kan an b'a jigiya k'a fɔ ni aw maa caman na lafiya sɔrɔ a ko la n'o tɛ jamana kɔnɔ bi tɛrɛnko dugukolo ko soko a kɛra kamanaganko ye bɛɛ lajɛlen bolo ni kumana dugukolo kan ni aw i b'a sɔrɔ an caman bɛ tribunal la nin waati na kiriw bolodalen don notariya bɛ bila fɛn o fɛn kɔnɔ ko notari bɛ baara kɛ ni fɛnw ye aw y'a ye kɛnɛ kan notariw caman nana walasa ka masala nin n'a ɲɔgɔnnaw kan n'a bɔr'u bolo an b'a jigiya k'a fɔ a bɛ sariya hokumu kɔnɔna na an y'a bila sariya ko kɔnɔna na whatsapp numero o bɛ to ne ni aw cɛw la waati nataw la an na ɲɔgɔn sɔrɔ maa welele madame Sisoko Jɛnɛbu Tezanga Sanogo ni ale ye Tunga Lafiya PDG ale tun bɛ an bolo kɔrɔ bi waati wɛrɛ ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ sariya bulon jamukan kan salamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh.